Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an minnu bɛ ka Joliba TV News lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn Bamako Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an minnu sigilen bɛ ka nin waati in kɔnɔ limana an b'a fɔ dantɛ foli min na an b'a fɔ yan aw danse kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan ni ye ladala jɛmukan de ye min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ nin kɛnɛ ka gafew mana sɛbɛn minnu mana bɔ an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ sababu la an ye kɛnɛ kan o lakale walasa bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na bi ye araba ye a bɛ bɛn juillet kalo tile 5 ma san 2023 limanaw gafew bɔra gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor a bɛ tali kɛ fana Nouvel Horizon min ye le politicien musulman ale bi yan ka taa se info matin le soir de Bamako ani l'indépendant limanaw ni sɛbɛn ninnu de b'an bolo kɔrɔ an bɛna minnu lakale aw ka faamuya kama an b'a daminɛ ni min ye o ye jamana ka fasɛden sɛbɛn l'essor ye ale kumana a ko gouvernement kura min sigira ayiwa min ye premier ministre ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale ni ministre kuraw ye ɲɔgɔn ye kɔrɔlen minnu fana bɛ yen u bɛɛ lajɛlen k'u ye ɲɔgɔn ye min ye ni gouvernement kura in ye ni a ɲɛmɔgɔya bɛ premier ministre bolo Choguel Kokala Mayiga k'u labɛnnen bɛ ka baara minnu kɛra ka fanga don olu ma ani fana k'u sigi ka jaabiw kɔnɔ siratigɛ damadɔ la i n'a fɔ jamana lakanani min ye jamana yɛrɛ ni jamana tɔw olu cɛ baara n'an k'a ma ko diplomasi ni yɛlɛma minnu bolodalen bɛ politiki ko nasiraw ni jamana yɛrɛ jɔsen nasiraw la ko u bɛna baara fanga di olu ma ni fana min ye kalata minnu bɛ yen ni olu kan ka labɛn don nataw la min ye gouvernement ye a ko a bɛna baara ɲɛsin nin ma fo ka taa se jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ basigi bɛ se ka na cogo min na gouvernement kura in docteur Choguel Kokala Mayiga kunungo a ka jɛrɛ min ni o ye conseil de cabinet ye o siɲɛ fɔlɔ sigira gouvernement kura min n'a sigira ani premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ni gouvernement filanan min filɛ nin ye ni a ɲɛmɔgɔya bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga bolo a ko a ye ɲɛfɔli min kɛ n'a ye ladilikanw da a kan ka ɲɛsin ministre kuraw ni kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen ma o de k'a fɔ ko baara min kalifalen filɛ nin u la n'o ye jamana baara ye don min na baara in u b'a bila a ka fɔ ko ayiwa ko k'u jɔ ni maliyɛnw k'u jɔ k'u ɲɛ jɔ ɲɛgɔn na k'a fɔ ko ayiwa baara min kalifara anw na baara in ayiwa kɛlen filɛ nin majɛ foyi ma kɛ a la docteur Choguel Kokala Mayiga yira k'a fɔ o de ye u hamina ye bi gouvernement kura min filɛ nin n'a sigira sen kan ayiwa a kana kɛ gouvernement ye min ni farafarali bɛ don a kɔnɔna la u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu jɛlen ye jamanaw min bɛ pi fɔ walasa ministre ninnu a ye ladilikan min d'u ma o de ye k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la ko u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u jija baara min kalifara u la n'o de ye jamana ka nafa ye jamana bɛ se ka wasa cogo min na don nataw la jamanadenw kana jiginna sɔrɔ fiyewu gouvernement la baara min kalifara u la baara in kana kɛ saliya kana don baara in na walasa premier ministre ka kumaw la a ko baara min kalifara u la u k'u jija u ka se ka jaabi ɲuman ka sɔrɔ a la don min na o bɛ bɔ gouvernement in kɔnɔna la o de la n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye sira kura ta baara ninnu taabolo la a bɛ fɔ min ma ko fɛɛrɛ kura don k'a ma ko politique des 3D n'o ye D saba ye D saba D fɔlɔ o ye défense ye D filanan o ye diplomatie ye D sabanan o ye développement ye jamanaw nin bɛ mun ko fɔ o ye lakana an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ɲɔgɔnya fo ka taa se ɲɛta badabada ma docteur Choguel Kokala Mayiga ko nin taabolo saba gouvernement bɛna i ɲɛsin nin ma kosɛbɛ walasa ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la ko gouvernement bɛna i sigi yɛrɛ ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan n'o ye plan de développement ye walasa min ye sɔrɔdaw ye olu bɛ se ka yakubaya cogo min na premier ministre kɔni ye foli di ministre minnu fana bɛ yen ni olu tɛgɛ bɔra baara la u ye baara min kɛ ani ni jaabi ɲuman sɔrɔla a ye foli di olu ma limanaw l'essor kelen ka kuma la ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita makɔnɔnen bɛ Kayi an ka marabolo fɔlɔ la
o yɛrɛ bolodalen bɛ ka bila juillet kalo in tile 15 ka taa bila tile 22 la san 2023 in na. Walasa kunnafoni yɛrɛ dira min ye Kayi marabolo ɲɛma gouverneur ni o de ye min bɛ tali kɛ Musa Sumare. Ale ye kunnafoni bɔ ka bin k'a fɔ ko colonel Asimi Goyita n'o ye jamanakuntigi ye ale makɔnɔnen bɛ Kayi mara kɔnɔna la. A yiralen bɛ k'a fɔ taama min filɛ ni jamanakuntigi bɛna kɛ Kayi mara kɔnɔ ko baara boloda caman fana bɛna bila sen kan ka taama in senfɛ. Walasa a yirala k'a fɔ yɔrɔ terrain kɔni bilala sen kan nka jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka baara in ka kɛ ka baara koromo kari o bɛna taa kɛ Kayi mara kɔnɔna la. O bɛna kɛ Kayi mara kɔnɔna la min bɛ tali kɛ fana birikiden fɔlɔ dɔ bɛna da n'o ye min ye lycée public dɔ ye Kayindi lycée public o fana birikiden fɔlɔ bɛna da. A yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ fana siraba min bɛ yen n'o bɛ bɔ Kayi ka na Jema ka na Bamako yan siraba fana o daba ɲɛfɔlɔ o fana bɛna da jamanakuntigi fɛ ani kɛrɛnkɛrɛnniyala sira min bɛ bɔ Kayi ka taa Sandare o siraba in fana o bɛɛ lajɛlen baaraw bɛna koromokari jamanakuntigi fɛ a ka nin taama in hukumu kɔnɔna la. O de la l'essor ka kuma la min ye marabolo ɲɛmaaw ye préfet ani préfet de cercle ani collectivité territoriale fo ka taa se société civile mɔgɔw ka jɛrɛjɛkulu laadala ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen bɛ k'i jɔ Kayi mara kɔnɔna la ka jamanakuntigi k'a kunbɛn ayiwa nin kunbɛnli a ɲɔgɔn yɛrɛ kana kɛ Mali kɔnɔna la. Min ye Bande Musa Sisoko AMAP min bɛ Kayi ale de ye nin fasiri kɛ l'essor kɔnɔna la bi jamana aw bonya b'a la. An bɔra l'essor kɔnɔ fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko Nouvel Horizon a kumana libanaw ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw mago bɛ nafolo caman de la bi walasa ka se ka u ɲɛsin baaraw ma baara minnu bɛ yen ni olu bolodalen bɛ ka bila san 2023 in kɔnɔna la. Walasa budget min bolodalen bɛ san 2023 in kɔnɔ a yiralen bɛ k'a fɔ majɛ min bɛ yen n'o bɛ nafoloko nasiraw la gouvernement wulilen bɛ k'i jɔ bi ka juru ɲini kɛrɛnkɛrɛnniyala min ye an bɛ kulu min kɔnɔna la farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu Union économique et monétaire ouest africain UEMOA fo ka taa se communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ko Mali bɛ ka juru ɲini bi juru min bɛ yen n'a bɛ taa se miliyari 100 ɲɔgɔnna ma walasa k'i ɲɛsin baaraw ma baara minnu bɛ yen n'olu bolodalen bɛ ka bila o ye sirabajɔw ani yɔrɔw jɔli yɔrɔ sahalenbaw walasa ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na o de la min bɛ tali kɛ n'a sɔrɔla bi bi in na ko gɛlɛya kɔni limanaw bɛɛ dan b'a la k'a fɔ ale bɛ fan caman fɛ yɔrɔ Mali ye gɛlɛya sɔrɔ CEDEAO ni UEMOA ka embargo min kɛra Mali kan n'a ye kalo 6 kɛ o kɛra sababu ye ka sɔrɔ nagasi kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o n'a ta o ta Mali jamana sera ka i jɔ a kolo la sɔrɔko nasiraw la ani nafoloko nasiraw la gɛlɛya kana kɛ warali ye jamana kɔnɔna la nka bi bi in na a yiralen bɛ k'a fɔ jamana n'o ye furanjɛlafanga ɲɛmɔgɔw ye u bɛ wulikajɔ la bi ka se ka juru de ɲini juru min ni o bolodalen bɛ ka bila jamanaw a bɛna don fɛn min ni fɛn min da fɛ o de ye yɔrɔ sahalenw kɛrɛnkɛrɛnniyala sirabaw a n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka jamana yɛrɛ ɲɛtaga badabada o ka se ka sabati walasa minisiriso min yɛrɛ bɛ sɔrɔko kunna n'o ye ministère de l'économie et des finances ale kɔni y'a jira k'a fɔ baara in ale bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ bi walasa nafolo kofɔli a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a yiralen bɛ k'a fɔ gouvernement ye baara in yɛrɛ daminɛ ka ban sabu kabi juillet kalo tile 3 fo ka taa bila juillet kalo natɔ in tile 14 jamanaw baara in bɛ ka kɛ o de kɔnɔna la juru in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a yiralen bɛ k'a fɔ a bɛ se miliyari 100 ɲɔgɔnna de ma min bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye Mali jamana mago bɛ nafolo in na baara caman de kalifalen bɛ a la san 2023 in kɔnɔna la ka se ka o baaraw kɛ n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔw dɔn minnu bɛ jateminɛ kɛ sɔrɔ nasiraw la olu caman y'a jira k'a fɔ ko baara in gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔn ka kɛ a la sabu ni nafolo in sɔrɔtɔ limanaw gɛlɛya dɔɔni bɛ a la ka sɔrɔ don Mali bɛ lahalaya min na bi ka da o kan walasa Nouvel Horizon ka fɔ la jateminɛ minnu kɛlen bɛ o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ nafolo in bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ jamanaw ka baara kɛ ni a ye
ayiwa ko Mali jamana bɛ sɔn ka sɛgɛn a nɔfɛ kosɛbɛ. O ye sɔrɔ maa minnu ye sɔrɔ kalanw kɛ olu ka jateminɛ de don. A mana kɛ cogo o cogo Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔba de la bi walasa nafolo in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Limanaw don nataw la simala o de bɛ se ka o yira an na n'a sɔrɔla a bɛna sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye. Nouvelle Horizon limanaw a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya bɛ a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko les politiciens musulmans limanaw politiciens musulmans kumana a ko min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita waati laban in na a kun ye kuma dɔ fɔ Kidali ko kan. Maaw ma kuma in maaw ma a ta ba la nka kuma in a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Kidali kɛn bɛ a damana jamana de ye jamana kɔnɔna la ka jamana dɔ mara jamana dɔ kɔnɔ ko Kidali ko de kɛn bɛ o ye Mali kɔnɔna la bi. Ni maaw hakili b'a la jamanakuntigi a ye nin kuma fɔ waati dɔ la k'a daminɛ MINUSMA ka nali la Mali kɔnɔna la yan fo ka taa se n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ limanaw gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ san 2022 fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi. Yɔrɔ Mali jamana kun ye wele bila ayiwa jamana wɛrɛw ma i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw k'u kana Mali dɛmɛ walasa a bɛ se ka bɔ ayiwa bamaciya wale gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na. N'i y'a lajɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita k'a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu bɛ yen ni kuma dogodogolenw don nka a y'a da kɛnɛ kan. O la sa politicien musulman y'a jira k'a fɔ a ka kan malidenw ka nin dɔn k'a dɔn nakari walasa Kidaliko min filɛ nin n'o o de kɛlen bɛ ŋɔni ye ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw sen ani jamanadenw sen na ni ŋɔni in sen tɛ ka bɔ san caman fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi colonel Asimi Goita y'i da don Kidaliko in na gɛlɛya min ye Kidaliko sɔrɔ fo ka n'a bila an bɛ waati min na i ko sisan. O la sa a y'a jira k'a fɔ ko ni maaw hakili b'a la ayiwa jamana o jamana bɛ yen n'ale bɛ ayiwa diɲɛ keleya tɔnba ka kulu kɔnɔna la sariya dɔw de bɛ yen articles don i n'a fɔ article 51 walima article 54 olu de b'a jira k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen n'o bɛ Nations Unies kɔnɔna la ayiwa ni gɛlɛya ye a jamana sɔrɔ walima gɛlɛya bɔra jamana wɛrɛ la ka na a jamana sɔrɔ i bɛ se ka wele bila jamana wɛrɛw ma k'a fɔ ko an ye n'an dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la k'o de siratigɛ la ayiwa min ye Jɔnkuda Tarawele ye ayiwa ale tun bɛ furancɛla fanga kunna waati min na ale ye wele bila min ye Faransi jamana ma ko a kana an dɛmɛ. O dɛmɛ in tun bɛ min kan o de ye k'a fɔ Faransi kana olu ka sanfɛ kɛlɛ kɛ ani ka kibaruya ɲini ka di an ma Mali armée ale bɛ jɔ ni duguma kɛlɛ ye ko bɛnkun kɛra o de kan sɔngun kɛra o de ma. N'i y'a lajɛ juin kalo san 2014 yɔrɔ min ye diɲɛ keleya tɔnba ye ale ye hakilila dɔ ta n'o ye résolution 2164 ye ka min ye MINUSMA ko ka a wuli ka jɔ ka MINUSMA ayiwa ko a kana Mali kɔnɔna la yan ayiwa a kana ka min ye jamanadenw ka olu lakana ka min ye jamana yɛrɛ ka lakana a bɛ se ka basigi cogo min na ko nka MINUSMA na fura dama Mali kɔnɔna la yan ko a ma sɔn kɛlɛ ma a ma sɔn k'i jɔ ani bamaciw cɛ ka kɛlɛ kɛ n'i dun y'a lajɛ résolution min tara san 2014 2164 o b'a jira k'a fɔ ko MINUSMA kan ka i janto a kun kan k'i janto jamanadenw ka lakana la ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana tɛ yen nɔ k'i jɔ yen nɔ walasa min ye basigi o bɛ se ka na o yɔrɔ kofɔlenw na cogo min na n'i y'a lajɛ article 54 min filɛ ni a bɛ ONU ka charte la o b'a jira k'a fɔ ko jamana o jamana bɛ yen ni e y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni y'i sɔrɔ i bɛ se ka wele bila jamana wɛrɛw ma o de la Mali ye wele bila Faransi jamana ma a donni kama ko ka na an dɛmɛ nka Faransi ka nali limanaw ko o tilala ka yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ de ye n'i ye maaw hakili b'a la jamanakuntigi ye kuma in fɔ waati min na limanaw a ko Kidaliko de gɛlɛya nana nin yɔrɔ la sabu Kidali mara gɛlɛya nana wuli a la yɔrɔ min na o ye k'a fɔ Faransi jamana a fɔra a ye ko a ka sanfɛ kɛlɛ kɛ Mali armée ale bɛ duguma kɛlɛ kɛ min ye kɛlɛ nana kɛ yɔrɔ Mali armée yɛrɛ de ale de ye dugu minnu bɛ yen n'o ye Kɔna Tombouctou Gao ka olu bɔ bamaciw bolokɔnɔmaya la nka kɛlɛ torilen ka taa se fo Kidali ani Fif o marabolo yɔrɔw la limanaw k'a fɔra armée ye ko aw k'aw jɔ yan nɔ aw kana don Kidali a kana don ani Fif ko Faransi jamana de y'o kɛ ka min ye ngara da Mali armée senna k'a fɔ a kana don Kidali mara kɔnɔna la jamanakuntigi de bɛ ka nin kuma fɔ tan a ko Kidaliko min filɛ nin munna nin ko kɛra o ye ɲininkali ye
Muna limanaw min ye septembre kalo tile 15 ni maaw hakili b'a la san 1907 limanaw bɛnkan dɔ tun bɛ yen a fɔra k'a fɔ Amiral des Ifoghas ayiwa ale ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ k'a ka bali Mali finitigiw la Mali finitigiw kana se a yɔrɔ in na fiyewu n'i y'a lajɛ limanaw min ye Faransi ka kɛlɛcɛ maa 4,000 min tun bɛ yen ni olu bɛ ayiwa Kidali marabolo in kɔnɔna la yen olu de kɔni ye Mali armée bali nin cogoya la ka don Kidali o kɔfɛ ka sɔrɔ ka ayiwa min ye Tchad kɛlɛcɛw walima MINUSMA ka kɛlɛcɛw ka olu wele ka taa Kidali mara kɔnɔ nka armée kɔni ale sen kun tɛ se Kidali munna ayiwa Faransi jamana ye nin kɛ ka tila ka wele bila limanaw min ye MNLA ayiwa MNLA yɛrɛ kun bolilen bɛ ka t'i kun dogo Burkina Faso Wagadugu kɔnɔna la ayiwa min ye ka tila ka wele bila u ma ani Moritani fanfɛla yɔrɔ dɔw yɔrɔ olu MNLA kun gɛnna ayiwa Munjawo de fɛ ani Ansardine o kɔfɛ Faransi de tilala kana don Munjawo ni ayiwa min ye Ansardine o ni MNLA ni ɲɔgɔn cɛ ka MNLA wele ka na Kidali kotigiya bɛɛ lajɛlen ta ka di u ma n'i y'a lajɛ bi fo kana se bi la o ko de bɛ sen na Kidali marabolo kɔnɔna la limanaw Mali jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka se yen Mali yɛrɛ finitigiw tɛ se ka se yen wa Mali ka ayiwa foyi tɛ yen nɔ jamana tɔgɔla k'o bɛ Kidali mara kɔnɔ ni maaw hakili b'a la o misali yɛrɛ suruma ye mun ye Premier ministre kɔrɔ min n'o ye Musa Mara ye ale kun wulila k'a bɛ taa Kidali limanaw o falela min na an ka finitigi maa 100 ni maa 50 olu de dara ka u ɲɛnama kantigɛ a waati la Ala ka hinɛ Sumelu Bube Mayiga la a waati la ale fana ka taali la ale ye segin kɔ boloda limanaw fo kana se an bɛ don min na ko bi Kidali mara a kɛra i b'a fɔ ko ayiwa jamana de bɛ jamana kɔnɔ maa tɛ se ka bɔ ayiwa Mali fan dɔ fɛ k'a fɔ k'i bɛ taa Kidali mara kɔnɔna la Colonel Assimi Goïta ye nin kuma fɔ waati dɔ la politicien musulman ko jamanadenw ye kuma in mɛn nka u ma ba don a la ka kan ko nana cogo min na limanaw ka se ka Kidali mara a taara taabolo minnu kan ayiwa a nana nin taabolo de kan fo ka Kidali yɛrɛ kɛ a damana ko ye Mali kɔnɔna la ayiwa foyi tɛ se ka fɔ Kidali ko la tiɲɛ min n'o kan ka fɔ a la an bɛ don min na ko bi malidenw kɔni sigin bɛ ka Kidali lajɛ ayiwa a bɛ fɔ ko Mali marabolo dɔ don nka limanaw a b'a a marabaaw bolo dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ les politiciens musulmans kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko info matin limanaw info matin y'a jira k'a fɔ minisiri kura minnu sugandira ka don gouvernement kɔnɔ a bɛ n'a fɔ baara falenw kɛra n'o ye passation de services ye olu de bɛ sen na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min n'o ye baara ni baaradege ministère de l'emploi et de la formation professionnelle a yiralen bɛ k'a fɔ yen kunungo tarata juillet kalo tile 4 ayiwa min bɛ tali kɛ cité administrative la Bakari Doumbia ale min ni ale ye ministre ye n'ale bɛ ka jɔyɔrɔ di madame Bagayogo Aminata Traoré ma ko olu ye baara falen kunun ale bɔra jɔyɔrɔ la ministre jɔyɔrɔ la a ka jɔyɔrɔ di madame Bagayogo Aminata Traoré ma ale min bɛna ayiwa jɔyɔrɔ kɛ n'o ye ministre min n'o ɲɛsinnen don baara ni baaradege ma kunungo a baara kɛra a jalen bɛ k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye foli di ministre ninnu ma minnu bɛ yen n'olu ye gouvernement kɔrɔ in o bɔra a kɔnɔna la kura minnu bɛ yen n'olu bɛna k'a f'u ɲɛna k'a fɔ baara min bolodalen bɛ ka bila u ɲɛ baara fanga ka bon u k'u jija baara in ka se ka san sɔrɔ o kɛra kunungo ministère de l'emploi et de la formation professionnelle la ministériso min fana bɛ yen ni o ye communication ye kunun min ye Alhamdu Al-Agien ale fana ka tile fɔlɔ a y'o kɛ ministériso min ɲɛsinnen don kunnafoni ko ani jamana cakɛdaw bɛ se ka ɲɛdan kura sɔrɔ cogo min na kunungo tarata ale fana ye a ka jɔyɔrɔ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la maître Aruna Mamadu Ture ale de y'a ka jɔyɔrɔ di Alhamdu Agien ma Alhamdu Agien yɔrɔ ale kun ye ministre de ye min ka baara kun ɲɛsinnen bɛ jamanaden minnu bɛ tunga la jamana kɔ kan ale de y'o ministériso in bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa kunnafoni ko ani jamana cakɛdaw bɛ se ka ɲɛdan kura sɔrɔ cogo min na limanaw a jala k'a fɔ kunungo kɔni o kɛra ministre yɛlɛma ye ni ministériso fila in olu de ta fɔra info matin kɔnɔna la an sera ka min lakali aw ye an b'a fɔ aw bonya bɛ o kunnafoni la
n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko le soir de Bamako ale kumana a ko bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔ bilala G5 Sahel ni OTAN o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ OTAN ko fɔ u k'a ma ko organisation du traité de l'Atlantique Nord aya nin ye aya kɔgɔji min n'u kama Atlantique jamana minnu sigin bɛ o da la ni olu faran bɛ ɲɔgɔn kan o de ye OTAN ye jamanaw a jiralen bɛ k'a fɔ G5 Sahel yɔrɔ o ye cɛnjɛ ka jamana 5 minnu farala ɲɔgɔn kan olu de ni OTAN filɛ nin k'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la a kɛra juin kalo in tɛmɛnen tile 23 a kɛra Mauritanie faaba de la Nouakchott limanaw ni bɛn ka sɛbɛn min bolonɔ bilalen filɛ nin ye ko a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ sabu a bɛ se ka kɛ kamanagan yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina jamana minnu bɛ yen ni bi in na Rusi jamana bɛ k'a ɲɛsin o jamanaw ma Mali yɛrɛ b'o la walasa Soir de Bamako ka kunnafoni la kunnafoni minnu sɔrɔla nin ko la o ye k'a fɔ Général Brahim Wald Ould Cheibani ale de ye directeur général du collège min bɛ G5 Sahel lakanabaaw tɔgɔ la ka taa se général de corps armé Olivier Ritman directeur général min bɛ collège défense OTAN tɔgɔ la olu de jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen a yɛlɛma k'a fɔ a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye k'a fɔ G5 Sahel ani OTAN u finitigiw u bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka sira da Rusi jamana ɲɛ Rusi jamana min bɛ yen n'a ale de ka wulikajɔ a ka fɛɛrɛw bonyani bɛ bi farafina jamanaw kɔnɔ ka se ka a niyɔrɔ ta farafina jamanaw kɔnɔna la ko OTAN de ko ale tɛna sɔn o ma fiyewu o de la ko a wulila limanaw kana i ɲɛsin G5 Sahel ma G5 Sahel min n'o ye Sahel bɛɛ lajɛlen jamana 5 faralen ɲɔgɔn kan ko kana ka i bolo di olu ma u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a jiralen bɛ k'a fɔ kunnafoni sira wɛrɛ minnu fɛ olu y'a jira k'a fɔ OTAN k'a bɛ fɛ yɛrɛ de ka mun ye Moscou n'o ye G5 n k'a fɔ Rusiw ka faaba u ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɛlɛ yɛrɛ de ka sira da u ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kana se ka na farafina jamana ninnu kɔnɔ n'i y'a lajɛ Mali yɛrɛ b'a ta sɔrɔ o la kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ kɔsa in na yɔrɔ Mali sen bɔ G5 Sahel ko finman na jɛma bɛɛ lajɛlen la ka sababu kɛ a fɔra k'a fɔ ko G5 Sahel ko kun kɛra fɛn wɛrɛ de ye jamana wɛrɛ de b'a kɔfɛ o de bɛ ka G5 Sahel kɛ a sago ye Mali yɛrɛ y'i sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bi in na Rusi jamana ni Mali de bɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ lakanako siratigɛ ninnu na ko OTAN ni G5 Sahel ka nin bolodi ɲɔgɔnma in jateminɛlikɛla caman de y'a jira k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu de ye ka sira da Rusi jamana ɲɛ olu minnu bɛ yen ni sɔmi kelen don u la k'a fɔ u bɛ fɛ ka farafina jamana caman de ka nafa bɔ o kɔnɔna la OTAN dun filɛ nin ale tɛ se k'i sigi k'o ko lajɛ bi in na a yɛlɛmɛ k'a fɔ ko min ye kɔsa in yɛrɛ la yɔrɔ Niger jamanakuntigi n'o ye Mohamed Bazoum ye ale tun ye jarakiba de bi G5 Sahel kan k'a fɔ ko u tɛ ka baara min kalifalen bɛ u la u tɛ ka baara kɛ ka ɲɛsin bamanciya wale kɛlɛli ma an bɛ don min na ko bi a bɛ n'a fɔ OTAN ni G5 Sahel ka nin bolodi ɲɔgɔnma in a bɛna nin kura de fiyɛ G5 Sahel la walasa min bɛ tali kɛ u ka nafaw ka se ka o ɲini farafina jamanaw kɔnɔna la Soir de Bamako ka fɔ la ko baara ninnu yɛrɛ daminɛna ka ban sabu G5 Sahel a finitigi minnu bɛ yen k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'u kalan ka taasira caman di u ma walasa u bɛ se ka dɔ fara G5 Sahel koɲɛw kan cogo min na limanaw kunnafoni de filɛ nin an ye nin bɔ fasiridi sɛbɛn Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min an k'a ma ko l'indépendant kunnafoni misɛn damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ min bɛ fɔlɔ ko fɔ o ye ko Suède jamana kan limanaw ko wulikajɔba dɔ de kɛra yen nɔ a kɛra araba tɛmɛnen seliba don yɛrɛ ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu de ye ala ka kuranɛba in limanaw ko u ye tanamako ta ka ɲɛsin a ma a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ k'o fara ni waliya kɛlen limanaw collectif des associations musulmanes du Mali a ɲɛmɔgɔ bɛ Mohamed Kimbiri bolo olu de kun ko bi k'u bɛ wulikajɔba kɛ ka taama kɛ ka taa Suède u ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔna la yan k'u bɛ taa nisɔngoya jira sabu waleya in yɛrɛ kɛra Suède jamana de kan min bɛ tali kɛ taama in bi k'a kun kan ka sigi sen kan nka a yɛlɛla k'a fɔ Bamakɔ marabolo ɲɛma gouverneur min ye Abdoulaye Kulubali ye ko ale ma yamaruya di ka taama in yamaruya
o de la min ye lettre dɔ kun cira kabi juin kalo tile 29 tɛmɛnen association collective des associations musulmans du Mali fɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taama kɛ k'u ka nisɔngoya yira ko Suède jamana kan ko maa dɔ yera jɛkulu dɔw don olu yɛrɛ kun bɛ taama de la jamana ko ka kɛɲɛ ni seliba don yɛrɛ ye min ye alisilamɛw ka donba ye ale ka wale jugu ma bɛn foyi ma o doni kama ka min ye ala ka kuranɛba in ka tanamako ta ka ɲɛsin a ma ko k'a fara walasa n'i ye jateminɛ kɛ taama min kun kan ka kɛ Bamako yan nɔ bi yɛrɛ taama in ko a ma bɔ ka sababu kɛ ko gouverneur ale ma sɔn ka yamaruya di jɛkulu in ma jɛkulu in fana y'i yɛrɛ minɛ a ma sɔn ka taama in a kɛ bilen limanaw kunnafoni misɛn filanan l'indépendant kɔnɔna la ko commune 1 la a yirala k'a fɔ kɛnɛya cakɛda dɔw bɛ yen nɔ k'olu datugura ka sababu kɛ u tɛ sariya kɔnɔna la min ye inspection de santé ale de filɛ nin ka nin baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigida fɔlɔ a yirala k'a fɔ hakilila dɔ kun taara juin kalo tɛmɛnen in na k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bolo dɔ la min ye kɛnɛyaso dɔw ka Bamako yan nɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ wa u tɛ ka baara kɛ ni jamana ka sariya ye o de la bɛnkan min bɛ yen n'o ye procès verbal ye a fɔra k'a fɔ u ka taa ni o sira ye nka ko kɛnɛyaso ninnu sɛgɛsɛgɛli cunga ni balaka wuli min kɛra u kan u caman bɛ yen k'u tɛ ka taa ni o sira ye kɛnɛyaso fɔlɔ centre médical Bia min filɛ Sotiba ani cabinet d'ophtalmologie le reflet du sud min filɛ ACI la Sotiba cabinet de soins Eloi Sidibé min filɛ Sotiba cabinet Aye Batoma Koita ani cabinet d'ophtalmologie min filɛ Bulukasumbugu la cabinet Union Opto a filɛ nin Korofina Nord la cabinet kinésithérapie BAN o fana bɛ Korofina ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnw n'u ka licence a minɛn'u la ka sababu kɛ jamana ye taasira min f'u ɲɛna u tɛ ka taa ni o sira ye jamanaw an b'a kuncɛ teliyala ni kunnafoni ye nin kɔni man di sabu a jirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye min ni ale bɛ baara k'a yɛrɛ entrepreneur don u k'a ma ko Isa Kone jamanaw ale fagara ko nka siga kɛra a furumuso de la an bɛ waati min na ko sisan sariya wulila k'i jɔ walasa nin kɔni kɛra i b'a fɔ ko kaba pɛrɛn kulekan de ayiwa Isa Kone ka fagali la n'o ye nin sifinaka ye entrepreneur don jamanaw a fagara f'a yɛrɛ ka dilan sanfɛ Sotibakaw fɛ yen nɔ ko kunnafoni fɔlɔ minnu dira a fɔra k'a fɔ de ko bandiw de taara a faga a ka so nka ko kɔsa fɛ jamanaw a yɛrɛ furumuso n'o ye Gogo Job ye ayiwa sariya wulila k'i jɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda ale kɔni bɛ bolola nin waati in na k'a bɛ musow ka kasobonba yɛrɛ la n'o ye Bole ye ka sababu kɛ ayiwa ko siga kɛra a la an bɛ waati min na ko sisan muso in yɛrɛ kun ye kunnafoni fɔlɔ minnu di ko bandiw taara don u ka f'u ka so ko k'a cɛ bɔnɛ a nin na nka limanaw ko a ka kuma in a tɛ kala kan o kɔni ye muso in n'o ye Gogo Job ye u y'ale minɛ k'a bila kaso la fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma walasa ayiwa cɛ n'o ye Isa Kone a fabaga o ka se ka dɔn jamanaw kunnafoni an ye nin sɔrɔ l'indépendant kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew kɔnɔ kuma la bi ni ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yanni o cɛ an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97